Tinya wilila hangalondi zega tiemi. Tinya wilila falaka chideme. Tinya wilila hangalondi zega tiemi. Tinya wilila falaka chideme. Tinya wilila hangalondi zega tiemi. Tinya wilila falaka chideme. Tinya wilila namara shikolomba uyo. Tinya wilila falaka chideme. Tinya wilila saraka jugu bomuri. Tinya wilila falaka chideme. Nego tinya wilila dabali jugu kemuri. Tinya wilila falaka chideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشرف الله جبا وموفو كولي مندو كادل الله تعالى في أكاهنا أناك كشا أناك بركة لكو جدينا وكلنج لنا بلا جلنكا وجلو كنا كانوا مغاو أمنو كالكانو كفو وجلو كنا تفاوكو أمي أولا دنيا كفو أنغابي وجلو كنا كنو أمي بمكو بانغوني الرزل أنكر مغاو شيخ عبد القادر قلوبالي لا دلاكولا سانوسا ألبين مولودو كنا بلا بلا سجي moldu kene min ka bi wole bla alislame kelengle na bela jelema ange je kana ngani soja na nga nyanyarli ra la kira kula samba flantan wolon vlata o bela jelen kera abulo december kalula bangone razella ayra ka dudala la selu kera ye an karamo fe fokata se kutuba kaloma fe monon boraye ange je ka bela jele sheria nyogon fe amayina fe aga duwa ukanye ale de kera sababu ye ka karamogo ɲini ka da anw ma arazer sigida ya no de mugadam malim konate an bɛ foli se a ma a n'a ka timinadiya ne balima silamɛmuso ne b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen an ka bɔ an ka na kalan na an kana maloya ka diinɛ ɲɛɲini sabula du sinsinba o ye anw de ye ne y'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ kalanbulon in a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen togola abega je aga bo angana kalange aga na maloya kana kalan yoro ina sabu du ateta nyeni musoute nin kunye abalma muso ana de muso e no e pena ture ni do wa fa ma ko batoma ni filiera kumana aga ke yafa bagaye wassalamu alaikum. yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا قراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم كتابه ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار
ومن يتولى نعذبه عذابا عليما. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وعلى آله وحزبه طاهرين. وبعد إنه يسرني في هذه اللحظة السعيدة الحبيبة على قلبي لحظة اللقاء بكم واجتماعي وإياكم لمناسبة مولد خير البرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أن أقدم إليكم عظيم شكري والسروري وأحمد الله تعالى على ما تفضل به وبما أنعم علينا اليوم من رؤية طلعة البدر التام ذي مروءة الكاملة المزين بالأخلاق الفاضلة المتفاني في الله لرفع راية سنة الغراء وطريقة التجانية. نالا يجي على دون شولا نالا يجي على كرا دون شولا أبينا فعلا aye eke kuya bo jin heren la har herela ka soro e yara ta kalama e bi yara jigiya kono kana soro ala kala go sallallahu alaihi wasallam yamruquna min ad-din ku be forogotum u be porogoti ka bo dina kono iko mina fo kala bi foroki ka bo akala la chugumina ni kasinga kal ni e kala samanga film abe kisabi ta ka bo kala farala o me okmana ko do bo me dina kono ina fo kala kisa ta me na yere aman na fo fo isoro okmana ala kana antake oye ala don chew ya rabbi ala ku kando andusgunam ya rabbi ala don chew ya rabbi ala ka anson uye ya rabbi ala ka uyoru ala kan kandura o kan ammi okmana kon muhammad songa tugu uladu okmana ko ala subhanahu wa ta'ala abi o nyangata na munga gele nyangata la belebele jumenye okmana ki shiga sella ki shiga qur'an kalana ki shiga ko ala krakota ki shiga ko okmana ko ala kota katla tuguni janama koroto me ki kono a o nyangata ile okmana ka sengen na fata sengen munam ka baraka ika baraka fa busani nyangata ye ya rabbi ala ka ankishoma ala kana antake oye wa faito se mugammam okmana ka tugu ala ka chew kasika bangulu ka tugu ulula kuka makamu duma uka bilifini tagabo ko dala ka ko jirila ni ko beka kan ibina zoro okmana eka alajabani ibina zoro angana mugo doka bolokuru no nyashini ma iya rabbi plenta ka zoro mama feke boli okmana ko abe mufatuguni okmana halisa ko imbe alakra ko de sallallahu alaihi wasallam abe nema nyini ke ga jida alakraka abe nema nyini ke ka jida aso dungon beka ko alakra mungo sallallahu alaihi wasallam ko mashite no kibika mu'mini jonye limanya ya alatai nga alata do ma songunam faga sar ala alakra kadiye kateme okmana ika nafoloka akadiye kateme ideka akadiye kateme imusoga akadiye kateme ifefen bere jeleka onak no masora illa islamikana islamya kumaga obidara nga limanya ko do yotore dusugunam o ti dusugunam fa alakra kan de sallallahu alaihi wasallam wa alakra sallallahu alaihi wasallam o kanu o bisega soro chogodi munnu ye alakra nyini ka alakra ye ka alakra don ne magere ulula ne muluka kuma kame nulu ma fe ye wa koyi e biga famu chogo mo otego ninedo o de sabiya kama hal qur'anu sadaqa allah nu ya kala soni ka soni kana fo ko alaka hine alaka nyuma jiri ka karamugo ye abe fo de ko alaka hereke ika sheku ye parce que ika karamugo de bi papier jirila olu bi sebele jirila ka ala don jirila o ika o ye sheku de ha o de kama na ye papier kala nulunye doni susule bula ngobi ka kuma fa fatote obi ka muva utakora do obi ka muva utana fa do doni damu kuna iko mi na fa ko doni dame fali kuna ko nege bara na atanu o de sabiya kama okmana na anya ya ko shekho nunu an seraka tugu ulula ulu kanu seraka du andu suguna o yera de yette mezira ye kasega du alakra fe sallallahu alaihi wasallam kona ka bi ko lawo so jole ba ne da so le ka fili ala ya kledi do de made ni mate mo lu ka serafe ite do ngoyi ebe to so ko munumunu na so nyuma fle ni e bi ka munumuna dara ne nana mi fa angara mo sabiti o ma pusher ki nya fie الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولله الحمد
o kuma na sisan an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Sheikh Abdul Qadir Kulibali ye a ko ale nisɔndiyalen a fari foninen o kuma na ni farikolo ye ni dalanɛ ye mun tɛ se ka Ala ka nɛɛma barika da ka ban fiyewu ni dusukun ye dusukun min mawunen don dusukun min kunna sirilen don dusukun min ni kuma nɛn t'a da la fo n'a kɛra a bɛ ka munumunu fo tuma min na ni Ala ye diɲɛ n'a ye diɲɛ sɔrɔ Ala yɛrɛ fɛ ko kuma o kuma na mun b'a fɛ a bɛ lago-lagokan dɔ fɔ a tɛ se ka a ŋaniya fo ka se a dan na. O kana ye ale ni cɛw ka fɔ mɛ nin kɛnɛ in kan nin barika kɛnɛ in kan nin nisɔndiya kɛnɛ in kan o tuma na n'o ye Alakira ko kɛnɛ ye barisa cɛ kelen bɛ yen ni Ala mago b'a la dugukolo kan Alakira don cɛ kelen min bɛ yen ni Ala mago b'a jogo la dugukolo kan Alakira don cɛ kelen min bɛ yen ni Ala ka filɛ yɔrɔ de y'o ye Alakira don cɛ kelen min bɛ yen ni Ala mago b'o ka kɛnɛ na Alakira don cɛ kelen min bɛ yen ni Ala bɛ nisɔndiya n'i sɔlila kan Alakira don cɛ kelen min ni i sɔlila kan i ye Ala bila baara la Alakira don sallallahu alaihi wasallam. Ale k'a ye ko ka kunkɔrɔta kɛnɛ o ka yafarahaya kɛnɛ o ka nisɔndiya kɛnɛ ko anw sigi mɛ k'a jira Ala la ko wa o tuma na cɛ minnu ye Alakira kanu n'u ye Alakira dɔn o tuma na an b'olu nɔfɛ e sɔnna ka anw n'olu kafo Alakira ka kɛnɛ kan a ko foyi t'a bolo Ala ka barikada kɔ a bɛ Ala de barikada o la o tuma na a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen ci nin foli kɛrɛnkɛrɛnlen a bɛ o ci ni dalanɛ mun ye o ye lisani hadratul ilahiyatul muhammadiyatul tijaniya ye o foli mun n'a b'o ci an ti se fɛn mun bɛ fɔ n'an k'an bɛ don o ka wasifu kɔnɔna na n'an ko an b'an da de o bɛ kɛ hasidiya ye n'an k'an bɛ kuma fana an bɛ ka siran min ye an bɛ taa don na awɔ mɛ kumakan kelen pewu o tuma na an bɛ o dɔrɔn fɔ yan ni nɔ. O kuma na n'o ye an ka Sheikh n'o ye Sheikh Muniru Baba Darame ni ale de sigilen filɛ tɛti la yen nɔ o kuma na a ye kumakan den kelen an ye kumakan den kelen sɔrɔ a da kɔnɔ o kumakan den kelen in dɔrɔn an t'a fɔ ko an b'ale fo k'a barikada bilen koyi o kumakan den kelen in dɔrɔn n'i ye diɲɛ d'a ma diɲɛ tɛ se k'a sara n'i ye lahara d'a ma o tɛ se k'a sara. An bɛ mun kɛ k'a sara an bɛ Ala ka kumakan kɛ ka kumakan den kelen in o bɛ kɛ k'o sara n'o ye Kuranul Azimu belebeleba in ye o ye kumakan jumɛn ye dɔnɔfɛ Sheikh Abdul Qadir Kulibali ani an ka Sheikh n'o ye Muhammad Muniru Baba Darame ye u sigilen bɛ baro la a ko Sheikh Abdul Qadir Kulibali a ko ni hakili jiginna na waati o waati yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ amin n ye dɔ fari ka madadu kan ibadallah nin ye kumaw ye n gaba fura ka bɔ baden dama nka kuma dɔnbagaw bɛ kuma dɔn o de sabiya kama sani an k'a fɔ n ko an bɛna ka na kuma k'an bɛ ale yɛrɛ mankutu an ka na taa don ko an bɛna kasi ɲɔgɔn fɛ a ko a man d'a ye ko an ka kasi ale yɛrɛ tun bɛ ka sɛbɛnni jala kalan sani a ka don wasifuw kɔnɔ ale yɛrɛ y'a fili kasi kan o tuma na mun sɛbɛnnen don ne b'o kalan cogo di n'a ko an ka kalan an b'a kalan bɛɛ bɛ jɛ k'a fili ɲɔgɔn fɛ sa kɛ nka n'a ko an k'a to yen an b'a to yen o tuma na sisan a ko o tuma na sisan o kumakan den kelen ye mun filɛ nin ye a bɛ na mun kɛ a bɛ taama ni Kuranu de ye k'o di Sheikh Muniru Baba Darame ma Ala ka Kuranu barika don a si la Ala ka Kuranu barika don a du la Ala ka Kuranu barika don a bɔnnaw na Kuranu yelen Ala ka n'o fatihu ban a kɔ la fiyewu barisa a yɛrɛ y'a fɔ ko Sheikh Abdul Qadir Kulibali i hakili mana jiginna yɔrɔ o yɔrɔ i bi cogo o cogo la a fɔ ko amin n ye dɔ fari ka madadu kan an karamɔgɔ n'i sera jɔyɔrɔw la i bɛ jɔyɔrɔ kumaw fɔ mɛ waasilunaw de bɛ se ka nin fɔ maa mun ma don da fɛ o tɛ nin kuma in kɔrɔ dɔn nin bɛ n'a fɔ tuma na théâtre dakan dɔw ɲɛna nin ye théâtre de ye wa arifunaw bɛ yan nɔ o tuma na kumakan in n'i ye sanu k'a bolo a tɛ se ka a tɛ se k'a sara n'o ye n'i ye fɛn o fɛn d'a ma Ala ka kumakan kɔni a y'o kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ nin sigiyɔrɔ ninnu na mɔgɔw n'u m'i fatɔ filɛ u b'a fɔ dulɔ b'i kɔnɔ ou bien k'a kɛ i n'a fɔ k'i ye mɔgɔ bila Ala ye place la ni Ala ye place la a bɛ ka fɔ minnu ye n'olu bɛ k'a mɛn o bɛ kuma kɔrɔ dɔ fatɔw tɛ o a hakilitigiw don o de kama Alahu subahanahu wa taala a ye ko kalifa yɔrɔ min na cɛ minnu bɛ yen ni cɛw bɛ boli k'olu magɛn
muso mun bɛ yen ni muso bɛ boli ka cɛ minnu ma gɛn olu fana bɛ boli ka cɛ mun ma gɛn Muniru b'u la bi o tuma na ne e bɛ sunɔgɔ la ne e ma o ye pour que ka kuma in diyara bi e ka taa fɛ jumadon ni fɛnw fɛ e yɛrɛ bɛ t'i kuru maa caman kɔrɔ ka sabara fili sɔnni ka se o ka da la i b'a sɔrɔ o fana bɛ sabara fili sɔnni a ka se Muniru ma o de sabuya kama n'Ala y'o don an garisɛgɛ la an bɛ Ala ka nɛɛma barika da nka kumakan den kelen in dɛ i hakili jigin o jiginna n ye dafa di ka madadu kan la ilaha illallah mais an y'a dɔn o kuma a m'o fɔ ni wase ye a m'o fɔ ni dɔ wɛrɛ ye a y'o fɔ ni a ka baara ye barisa cɛ mun don sirifuw bi lahɔrɔma ɲini kɛ a la wallahi anw bi jama min n'an taara Moraku ka taa Seku Tijani Zura Seku Zubair bɛ yen mun bɛ Seku Tijani ka xaadimiya la bi a ko bi ne yɛrɛ muso de bɛ tobili kɛ ka di aw ma a kana tobili kɛ dɛ hali n'a mɛ nafolo min y'o tɛ dɛ bi ne muso de bɛ xaadimiya kɛ ka di aw ma e y'a faamu wa ɔ sirifuw bi nafolo bɔ ka maa mɔ xaadimiya an karamɔgɔ n'i y'o filɛ n'a farikolo ye an karamɔgɔ i bɔra i ba kɔrɔ ka bin dɛ ya rabbi Ala k'an kana Ala ka hakili ɲuman d'an ma o tuma ni o y'i kamana gan o tuma na u ka safari dɔ la ka bɔ Mali la ka taa Alizeri o tuma na o san o y'a sɔrɔ Abdurauf nalen tun bɛ ka taa sirifu yɛrɛw la cɛkɔrɔbaw la seku belebele mun b'u bɛɛ ɲɛfɛ ani sirifu du bɛɛ bɔlen don k'u jɔ Alizeri donda la ko san bɛ k'u ci ko Muniru bɛ ka n'a kɛra k'e m'a dɔn an karamɔgɔ o tuma na i k'a dɔn k'a fɔ minnu den tɛ olu ye a dɔn k'a ni Ala cɛ dɔn ka barika ɲini kɛ a la e kana kɛ hasiden k'i sigi hɛrɛ ka taa k'i to i y'o faamu n'i ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ o tuma na sisan kanu sɔrɔ i dusukun na barisa cɛ dɔ ye damakasi kɛ a ko ya Ala ka ciden a ko o tuma na wo o tuma lahara ko in bɛ kɛ cogo di a ko e ye mun labɛn ka lahara kanu ka lahara kɔnɔ a ko ne kɔni tɛ foyi dɔn min ka lahara kɔ tigɛ ni min ye fo n'a kɛra n ye kanu a ko alimaru ma'a man ahabba n'i ma se ka sanu d'a ma i ma se ka wari d'a ma i ma se ka taa xaadimiya ka baara k'a ye barika mun susulen b'a la ka se ka dɔ sɔrɔ o la a kanu a bɛ tiribini min kɔnɔ i na sigi yen lahara wa ale kɛrɛfɛ sigiyɔrɔ o ye Alakira kɛrɛfɛla ye n'i k'i bɛ nin kuma in fɔ a tuma dɔw bɛ n'a fɔ i n'a fɔ o tuma na k'i ye sariya sɔsɔ an karamɔgɔ sirifuw ka so jɔlen bɛ Seku Muniru fɛ yen maa tɛ siya kɔnɔ ni sirifuw tɛ an karamɔgɔ Seku Tijani mɔdenw ka so jɔmɛ ye sirifu wɛrɛ tɛ dɔw kɔnɔ Seku Tijani mɔdenw tɛ nin ye lahara ko ye wa a sɔrɔla o tuma na sisan Muniru minna ahlul bayti ale kɛra Abdurauf jatigikɛ don ale fana ye Abdurauf ka dunankɛ ye o tuma na sisan ale de ye dunan ye wa Rauf de ye dunan ye wa ale de ye Seku Tijani mɔden wa Seku Tijani mɔdenw de ye ale ye wa o tuma na farabasiya t'o cɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ o dɔn ne Seku Tijani mɔden kɔni bɔlen sanfɛ k'a jiginna Mali dugukolo kan a n'a fɔra ko Seku Tijani mɔden nana n'i bɛ fɛ k'a y'i ɲɛna kana yɔrɔ wɛrɛ lajɛ dɛ k'i ka taa Darame la o tuma na nin ye o cogoya ye nin ye ka se k'a ka fadiliw ka dɔw fɔ karamɔgɔkɛ bɛ ka mun sɛbɛn k'a bɛ ka kuma a ka jogo ɲumanya n'a ka lahalayaw kan an ka tɛmɛ o kan o tuma na an bɛna se mun ma n'o ye o tuma na ko Abdurauf n'o ye Safiru Seku Tijani a ko Seku Tijani ye a jira ale la k'ale k'a ka ciden ye a ka taama zawiyaw la ka zawiyadenw kala ɲɔgɔn na ni ale ka lusnu ye Abdurauf b'o yaala kɛ Mali dama tɛ a bɛ jamana caman yaala nka a bɛ mun kɛ Muniru Darame fɛ a t'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ barisa a bɛ mun sɔrɔ yan a t'o sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ sanu ko tɛ wari ko tɛ a bɛ kanu mun sɔrɔ yan ani dɔn mun bɛ k'ara yan nɔ a t'o sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ n bɛ ka kuma minnu fɔ n faw bi yan n balimaw bi yan n kɔrɔw bi yan dɔnnibaw bi yan nin ye ziiri ye wa hakika tɛ wa ni ninnu ye hakika ye an ka hakika minɛ hakika ye an ka na hakika minɛ ziiri ye o tuma na sisan o tuma na an bɛ pan Abdurauf kɔ fana kunna an bɛna se jɔnni ma n'o ye kotigi yɛrɛ ye ni kɛnɛ sigi bɛ n'o barika ye ni kɛnɛ sigi bɛ n'o ka lusnu ye ni kɛnɛ sigi bɛ n'o ka dugɔ ye n'o ka dugɔ yɛrɛ de sigi bɛ an ɲɛfɛ fana n'an bɛ ka lahɔrɔma ɲini kɛ o la
okmana ambi jega fatiha shekele suratul fatiha shekele ala ko se Cheikh Mohammed Baba Dramema ani ma o ma kuma anve kene kana ya rabbi ma salami ala bibi khairul anami jakataki jakanaki jakal wafi shebu rabbi salatu rabbi ma salami ala bibi khairul anami jakataki jakanaki jakal wafi shebu darami ya rabbi najina mimma nakhafu bijai shaykhana alhaji baba salatu rabbi ma salami ala habibi khairul anami salatu rabbi ma salami ala habibi khairul anami Allah rabbi Allah hasbi yashuku qalbi illa tamami fardu afradi walil asnadi yul biladi shaykh darami Allah rabbi Allah hasbi yashuku qalbi illa tamami An Anas bin Malik radhiyallahu anhu kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana yumin bilai wal yawmin akili falau yuzi jarau wa man kana yumin bilai wal yawmin akili falyukim daifau wa man kana yumin bilai wal yawmin akili falyakul kairan auli yasumut adisun sharifun ni mɔgɔ min dara ala la ani a ka do laban o tigi tɛ a sigiɲɔgɔn tɔɲɔ sabula o man di ala ye ni mɔgɔ min dara ala la ani a ka do laban o tigi bɛ dunan bonya ni mɔgɔ min dara ala la ani a ka do laban o tigi bɛ kuma ɲuman bɔ a da kɔnɔ walima a bɛ a da de ni kumakan nin sankɔrɔtalen don an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan bi n'o ye Muhammadul Mustafa ala ka ciden kira fɔlɔ ani kira laban ale de ka kumakan ye nin ye nin kumakan barikama in b'a jira de ko mɔgɔ o mɔgɔ ne de dalen don ala la i kan ka i jogo ɲɛ sabula jogo fana ɲali ye silamɛya baara dɔ ye mɔgɔ min baara ye a sigiɲɔgɔn tɔɲɔni i k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ t'i ye diɲɛ na wa hɛrɛ t'i ye lahara fɛnɛ dunan bonyani ani a ladonni wajibi de don sabula mɔgɔ min bɛ bɔ a ka so ka taa i ka so o tigi ka wusa ni ye an ka dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko mɛlɛkɛ dɔw de bɛ ala bolo minnu ka baara ye a minafɔ dɔrɔn de o de la kuma ɲuman fɔ kuma bɛɛ o de ka ɲi ni juguman fɔli ye ne ka walanda filanan bɛ an musow de kan an ye a minɛ a b'a wulilata la ala ka jɛ a ma ko ni muso min ye a ka seli farida 5 kɛ ka sunsun kalo la k'a cɛ bonya ka se a ka tafe bolo la ko sini ala bɛ a fɔ o ye alijinɛ bonda 7 filɛ min ka di ye do yen ne balimamuso an delila ka nin wazu in kɛ ka tɛmɛ nka an bɛ segin a kan sabula ni muso ɲɛna du bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ɲɛ ne balimamuso ni kumakan ninnu jɛlen don wa u b'a jira fɛnɛ ko muso ka bon ala yɔrɔ kosɛbɛ ne bɛ welekan bila n balimamuso bɛɛ ma an k'an jogo ɲɛ an ka silamɛya ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a baara kɛ walasa an ka diɲɛ ka ɲɛ k'an ka lahara fɛnɛ ɲɛ an ka foli bɛ Sheikh Abdul Kadir Kulibali ye ani Sheikh Mudir Darame foli kɛrɛnkɛrɛnnen bi an b'o kɛ an ka mali mun ye Mugada Mahmud Konate i ni ce i ka muɲu n'i ka sabali la i sara tɛ an bolo i sara bɛ ala de bolo
Ala k'i Amina ko bɛɛ nɔgɔya aw ni ce aw ka kilomajɔ la ni donna min gasi la fili don dabɔn kama tɛ aw balimamuso Fatumata Danbele ka bɔ Arazɛri la. Auzubillahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. أيها المشاهدون الكرام من كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبلا تنوكا برغدا ni kene sigiliye ni ansoraliye ni kene nchela ambe kene mingambi anga kalande ana an kanumba no e muqaddam Sheikh Abdul Qadir Kulubali amba lega mawludu kene kan ay mawludu kene sigi sanchama ka anyemoya ana kotigiya ka be kalfa nga chokoroba no Sheikh Muhammad Baba Drambe ka be kalfa ola ka janyini o fe kam no ka nyina maya kono fo ala nana min jidoga alhamdulillah am baran ka continue ni ala ka nyaay ana ka fansire bi kana na dakrunya kele nuso diali kan ani wala mando kan ka nyashi lameli kelaw ani lagali kelaw bela jelema anga donga fo fami ala kira koy islamiyya dina kono ni nimbe anga islamiyya barawla ni kisabe anga islamiyya barawla wode ala kira koy dina kono ni ala kira ko boranga dina barawla abaka farukolo de kasoro nintala mamimbe halni ika kalama janya ika kalama tayro jan qur'ana aya kelimbe ala be o fanye qur'ana kono ka fa kulun kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah ala mi fa qur'ana fem min ba kono amana o hakili beti se ka soro do be fa qur'ana kono bakurumba kumawla o kuma nunun chili ka yereke ala yo bla ala kira ka sago yakono ala kira mana bla yoromi o benendo alama o ko so ala kira be kulun kuntum tuhibbuna allah ala kira be o tafsir de amma yoro dola ako ahibbullaha lima yakhuzukum min ni'amihi wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu ala bayti li hubbi lakran fo kisina banga ako ko anga ala kanu anga ke ala fe kada kunjumenga nema fenfe mbambulu dunya kono nema kelentala anga cheya yimise anyerama nema kelentala anga kiseya yimise anyerama nema fenwo fenna nya soro ala ka hine anaka fansiriya ode o nema nunum belase amma o nema folo islamiyya nema flana mbe daw kan limaniya sorali sabana mbe daw kan o hadama denga keneya ani lafiya soro o temelon ko fe dunya damu to be daninka nim bela jele ma shite ni soro ni ga cheya ita soro ni ga muso ya ala ka hine de be ni nyashi adama dema ala kira go kanga ke ala fe kadaka anga ni nema nunum min o bambolo ala hinana naka nema nunun damu amma da hadamadiya danchugo ni mabe heraki abe hinila o hadamadiya era danchugo ala be otigla mo kanundo ila kuma ala kira fana go anga ala kanun kadaka anga nema no anga hinabe bo ali allah taala yoro nani ala kanu anga labanka ali ala kira fana kanu kadaka nasoro nanga ala kanu no kera chiye dron ali ala kira anga ali kanu ala era jati koso kadaka ali ala kira chiwra talela na kuwara talela ni Allah taala ka yamara kan labatute nani ale ala kira kanu ka kanu soro ay kanu sabana min di amma wo yanga ka sudunga kan donc ya yorayna ni ishara ba islam hakili mabema ka don ma tsega ke limaniya joni ga limaniya tsega dafa few ki to islam ya la ki to selila ka soro ala kira ka dogo ebolo islam be ko ala kira te ebolo dala siga shita la ala yarati bolo dala mama be ni ala bi bolo dala ala ka bo yoro ala bonya bi soro yoro chokomi ibe ala kira fana bonya kada ala ka yamara kaneka parce que ala dogo kulin kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah donc mama be ni go kibe ala fe ebe ala bonya e magoti ala kira la en ala kira be kele anga donga fo o e famuya dogo ya kumade o e famuya baliya kumade kada ka islamé bebe siran faminye islamé bebe boli ka bo faminye
n'i ye tɔgɔ min fɔ silamɛ kelen o kelen ye a bɛ kɛlɛ k'i fɛ n'o ye nafigiya kuma ye diinɛ kɔnɔ nafigi tɛ dɔwɛrɛ ye fo maa min alakira fɛgɛyara maa min bolo maa bɛ yen ko alakira tɛ e bolo da la i k'a dɔn k'a fɔ e tigilamɔgɔ ye silamɛ nafigi dafalen de ye diinɛ kɔnɔ maa si tɛ kɛ mumini ka kɛ mumini dafalen ka sɔrɔ alakira ka dɔgɔ e bolo donc n'a danna nin yɔrɔ in ma mawuludu kɛli a bɛ kun bɔ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen mawuludu kɛli bɛ kɛ kun ɲuman kosɔn alakira bonya a n'a kanu yirali n'o tɛ an tɛ foyi fɔ alakira ko la k'a sɔrɔ k'anw bɛ se ka se ala yɛrɛ ka hakɛ la parce que ala ko wa innaka la ala khuluqin azim o min filɛ nin dan si tɛ o kɔrɔ la n dɔnnikɛla ko k'u b'o kɔrɔ f'i ye tile kelen wala kalo kelen o tɛ se ka o tɛ se ka o kɔrɔ fɔ k'o ban fiyewu donc n'an ye fɛn fɛn kɛ alakira ko la an ye fitinin de k'a la o de la buruda tigi bɛ o fɔ a ko fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu natikun bifami alakira ka fisamantiya hadamadenw ka hadamadenya kɔnɔ daminɛ waati t'a la hadamaden si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ ko ala ye alakira ka fisamantiya daminɛ nin waati wala ala bɛ taa ban nin waati o tuma an bɛ min ɲini an balimaw fɛ ala ka hakili ɲuman de d'an ma fɛn min alakira ko ye ala k'an sabati a kan ala k'an ka denbayaw sabati a kan ala k'an mɛn ka fara ɲɔgɔn kan nin donba in ɲɛnamayali la an bɛ lamɛnlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo aw yɛrɛ mun fana ye aw sen ta ka bɔ aw kɔnɔ kɔrɔ ka na an dɛmɛ baara in na a n'a laseli cogo ɲuman na ala ka si nin kɛnɛ ala k'o di an n'aw ma an ka kalanden an n'an ka mɔgɔdamu ye an n'an kanuba gɛlɛn min bɛ nin ko in fana kunna n'o ye Sheikh Abdul Kader Kulubali an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin baara in ala k'a tugu a si la k'a tugu a ka kɛnɛya la k'a tugu a ka garisɛgɛ la san caman an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na nin baara in kɛ wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim salatan taftahu lana biha abwab al-khair wal-rida wat-taysir وتغلق بها عنا وعن سائر المسلمين أبواب الديك والشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنيم المولى ونيم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ala fo ka wale mano ka barkada ambe keneminga Sheikh Abdul Kadir be mawlumi labe sanwosa ani anga dine nyemo n'o ye Muniri Baba Dramé a b'a ɲini an fɛ an kana fara kan san o san ko min bɛ se ka labɛn ka sira sɔrɔ ka ɲɛ ka kɛ mɔgɔw sago ye cogo min na ani ka kɛ bɛɛ sago ye cogo min na an kana dɛmɛ o la o tuma na alhamdulilayi an b'o kɛnɛ de kan a ko an ka bɔ an ka foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ye farala ka baara in a ka se ka sira sɔrɔ an ka foli k'a bɛɛ lajɛlen a ka dugawu donbaa bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala fɛ ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a ye an farala ka nin baara in na sabu ka d'a kan ale groupement bureau min bɛ commune kɔnɔna na Abdul Kadir yo vice président de n'o ye an ka bonya an ye bonya da ɲɛmɔgɔ minnu kan k'u k'an ka ɲɛmɔgɔ ye ale ye o dɔ ye o tuma ni ale ka mawulu sera a ka kan an ka wuli k'an jɔ se o se b'an ye mawulu bɛ se ka ɲɛ cogo min na an k'o baaraw kɛ o de y'a to an farala ka nin baara in da kɛ o tuma na ko an ka bɔ ka foli kɛ jama ye mɔgɔ nana cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ ani mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ dɔrɔmɛ fila ni dɔrɔmɛ la ani mɔgɔ y'i farisogo donni ka na ayiwa k'a bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ masa min ye ɲinan yira na ala ka san caman yira na ala ka mawulukɛlaw ala k'u kisi ala k'u tanga ala ka hakili ɲuman d'a ma jamana in degun min b'a kɔnɔ ala k'a wuli ala k'a kɔfale hɛrɛ la ala ka labanko ɲuman d'a ma ala k'an sutura bidon in la hɔrɔma sɔli ala rasuli alhamdulillahi rabbil alamin baden tv shirfila lajabaw an b'aw ladɔniya k'a fɔ nin tun ye an ye bangɔni razel la an karamɔgɔ Sheikh Abdul Kadir Kulubali ale ka kɛnɛ sigilen tun don walasa a ka nisɔndiya n'a ka ɲaɲarili a bɛ se k'o yira alakira ko la cogo min an b'a deli ala fɛ ala min ye kira sanayɛlɛn ala ka an wasa k'an sago di an ma san caman ta ala kɛ o yira ne n'aw la sigida wɛrɛ ala k'o d'an ma wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme